sɔgɔlen ana ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na ni ye aw ka bi don kibaru ale kɔni kɛnɛ dayɛlɛnnen kunnafoni minnu b'an bolo bi olu bɛna boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO maaw ka tɔnbolo min nalen bɛ an fɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka kuma ɲɔgɔnya k'o kɔni nɔgɔya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ aw bisimila sɔni an bɛna olu walawala aw ye. Biye juma ye juillet kalo tile 17 san 2020 an limanaw aw ni shuko kura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kabini CEDEAO maaw ka tɔnbolo olu kɔni sera an ka jamana kɔnɔna la kuma lasigi o kɔni bɛ senna kunungo o ni M5 RFP maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ u tun ye waati di M5 RFP maaw ma k'u ka t'u miiri u ka fɛɛrɛ dilenw na o miiri ninnu kɔfɛ u nalen kɔ kana jaabiw di a yera k'a fɔ ko bɛnkan ma se ka sɔrɔ M5 RFP ale ni CEDEAO maaw ka tɔnbolo ni ɲɔgɔn cɛ Choguel Mayiga ale ka fɔla olu ka laɲini ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka ta ka bɔ fanga la o dun tɛ CEDEAO maaw hakilina ye Choguel Mayiga ye dantigɛli kɛ an ye an ka jan ko lajɛ. Kuma ye a kuma barikama conclusion baw ye mun ye M5 RFP ka position B oui, que président démission pure et simple du président Ibrahim Boubacar Keita. Deuxièmement, transition Kassigi Malila, une transition démocratique. À Sabana, Mogo Mie ordre dit, force spéciale antiterrorisme. Au Kanga Nyanyini Kadon, plainte pour Bena poser devant les tribunaux nationaux et internationaux. Mali tribunal ani cour pénale internationale. M5 bena au dossier de là parce que ante son chi Malion nafolo au cas que mugu kata Malion faga dugu kono katu faga kwa dula katu faga misirula katu faga dans la rue en ce côté en kuma ko mogo mi ordre dit adse ka Malion laje tuguni ka foué kale u ka président Malien te se ka so ama ko ale u ka président kuma nani na yimuye anga FSD président anterike M5 RFP membrudo aka libéré anga kele nana yimuye Soumaïla ka libéré kuma barkama nani na min fora odeni aye hakili jagobo ke an sigina uko kangata nyogonda laji an sigina kana aye munde fuye an yufo ka fuye an tejigi CEDEAO la parce que ba don CEDEAO ngania min siri 2013 na kuntoro ngania la malite abe kolola minabi atesola an ba fe CEDEAO ka min fam comme ulu fana ligne rouge bubolo ulu tise ka fo ko président ka démissionné o yamaria tubolo an kuma an fana yamaria tambolo an ye min do Malion be hakilila ko président ka démissionné a sababu fora an gana yelema dola ka soro an fana an ga base an ya ma bien la donc an fana ka ligne rouge ye ni ou ka don fana ou ka ligne rouge ko sharia te CEDEAO sharia te yamriya dumo ko nyini an fana kuma an fana be minyini a banga constitution la ka nyini président ka démissionner c'est dans la constitution donc mo shikana nafo que nous on est hors constitution à Sabana désobéissance civile c'est dans la constitution donc an fana be Mali sharia kono na ye fen wo fenfo na ye fen wo fenke a bebe Mali sharia kono ayo de fuye CEDEAO tɔnbolo ka kuma ɲɔgɔnyali bunankun ka alisa an y'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen da bɛ ka don ni kuma ɲɔgɔnyali na fanga sinamatɔnw i n'a fɔ fanga lafasatɔnw togoya min na ɲɔgɔnye ninnu kɔfɛ u sɔnna ka dakuru damadama fɔ an ye an ka ɲɛmada u ka fɔlenw fɛ foyi tɛ kuma tɛ min ba donc an kɔni hakilinata ye min ye duwawu de ka kɛ Mali ye de koyi fɛn fɛn ni duwawu t'a la barika t'a la donc pour que barika ka don ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin an ka duwawu kɛ misiriw la an ka duwawu kɛ an ka so
silamɛw banna chrétienw banna silamɛw ka duwawu kɛ chrétienw ka duwawu kɛ Mali bɛ ka taa taabolo min fɛ n'an ɲɛ b'a la Ala ka bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma Ala ka Mali suma Ala ka Mali segin a cogo la kabini 2012 fo ka taa se bi ma an tɛ sara ka lafiya ni mɔgɔw ko ko ha alhamdulilayi sisan kɔni kow bɛ ka taa taabolo ɲuman fɛ a bɛ ka nɔgɔya ko dɔ bɛ na tuguni a bɛ goloba malidenw jeli bɔnna sa malidenw jeli bɔnna Ala k'o dan ni ma an ka duwawu kɔni y'o ye an ka laɲini y'o ye an ye musow ye an bɛ dɛmɛ ɲini musow bɛɛ fɛ u ka fara an kan pas que an ka fara ɲɔgɔn kan ka taama ou bien ka taa kɛlɛ kɛ mais an ka fara ɲɔgɔn kan ni min somɔgɔ ye min ye i kɛra opposition o i kɛra majorité o i ka kuma a fɛ i k'a yira k'a fɔ ko an mana san 100 kɛ kɛlɛ la an mana san 100 kɛ ɲɔgɔn faga la an laban ye an ka sigi ka kuma an y'a yirula fana k'a fɔ an bɛna plainte déposer pour que mɔgɔ minnu b'a jukɔrɔ mɔgɔ minnu ye ordre di k'a kɛ mɔgɔ minnu y'a kɛ olu bɛɛ ka se ka dɔn u ka nɔ minɛ an y'o de f'u ɲɛna donc o kɔni u yɛrɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko tɛ se ka bɛn an y'a o kibaruya da o tulo kan an ye plainte min labɛn k'an bɛna déposer an y'o f'u ye n'o tɛ u tun y'a condamné ka ban communauté internationale bɛɛ ye tuerie ninnu condamné ka ban. Toute personne qui vient ici aujourd'hui pour chercher maa min kɔni wulila ka na k'a bɛna i kungo la o kɔni i b'o kunbɛn de o y'i sinji de o y'i baden de u nana an ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ye badenya kuma fɔ an ye sinjiya kuma fɔ n b'a jigiya k'a fɔ fɛn bɛna bɔ nin kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔ min bɛ Mali ka bonya segin a ma. Inch'Allah quelque chose va sortir de cela qui va redonner encore au Mali sa grandeur. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ ɲinina Idrissa Badimi ale ni Tijani Siribe de fɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen yaasa kunnafoniw kana jɛngɛ fan kelen fɛ a ka kan jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka kuma da sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna la an ka kunnafoni ɲininaw wulila ni ka jigin bɔlɔn kɔnɔna la ka jamana kɔnɔdenw ɲininka u hakilina ye mun ye CEDEAO maaw ka nali la an ka jamana kɔnɔ ani u ka kuma ɲɔgɔnyali an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Mariam Sako ale ni Bakari Kone olu ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Ko b'a fɔ cogo min na Mali bɛ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO n'anw ka m'a fɔ yɛrɛ a créera anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan o tɛ problème ye diɲɛ ko o ko ni ko bi i ka so kɔnɔ c'est diyagoya don maaw ka na kuma i ka so kɔnɔna kuma la walasa aw ka se ka sigi ka fɔ kɛ bon CEDEAO mɔgɔw ka sigi ka fɔ ani sigafɔ min bɛ M5 mɔgɔw cɛ bi bon n bɛ se k'a fɔ a sigafɔ a bɛ se ka kɛ ni maa nana k'a bɛ ko fɛ i b'a lamɛn mais sigafɔ in kɔni ne kɔni b'a dɔn n bɛ mun fana ɲini une fois que saya kɔni bɔra ko in na ka ban k'a fɔ ko u nana sigafɔ kɛ an ni mɔgɔ minnu cɛ k'olu de kɔni marifa ta déjà ka taa maaw faga depuis 91 a fɔra ko fagali bilen ko banna jamana kɔnɔ ko démocratie de bɛ jamana in kɔnɔ sisan mais ka taa mɔgɔw faga kɔni déjà kɔni o sigafɔ ne t'a fɛ o sigafɔ yɛrɛ ka kɛ déjà joli bɔnna ka ban ni joli bɔnna n t'a fɛ yɛrɛ hali M5 mɔgɔw k'a bila u kunna k'a fɔ k'u bɛ segin kɔ k'a fɔ tuguni k'u bɛ négocier ni IBK ye IBK ne ye citoyen de an ka tiɲɛ fɔ n bɛ balontanko de kɔnɔna la mais Mali avenir tɛ IBK bolo bilen hali n'a y'a sigi la a tɛ se bilen parce que ani maaw tɛna bɛn bilen anw jeunes an hakili da ye mun ye Mali ko in na a tɛ sɔrɔ bilen fo ka diɲɛ wuli u k'o yɛrɛ bɔ u kun la o tɛ se ka ɲɛnabɔ bilen quoi hali diɲɛ yɛrɛ tigɛ ma anw na bi k'a sababu kɛ an ka nin régime ye donc ça veut dire que sigikafɔ an ni CEDEAO cɛ CEDEAO mɔgɔw k'a faamu ko Laji Burama tɛ se bilen walahi IBK tɛ se bilen walahi an b'an kale yɛrɛ de ni Ala n'a kira de cɛ IBK tɛ se bilen a ka kan ka Mali to yen ne yɛrɛ ye IBK ye n b'a place la bi walahi n bɛ démission sɛbɛn bi k'a di depuis IBK kɛra président ye jamana in kɔnɔ yan nɛni ni lagosi min tala ka IBK yɛrɛ sɛgɛrɛ n'a sɔrɔla ko vraiment hakili bɛ maa yɛrɛ la a kun kan ka jɛ Mali fanga in kɔ walahi ka Ala ɲini a ka Ala ɲini a kɔrɔla ne yɛrɛ mɔkɛ don ne mɔkɛya bɛ s'a ma ne ye kucalaka de ye walahi a kun kan ka Ala ɲini ka i da bɔ nin ko in na ka t'i da ni Ala ka wele sera a ma don min na o ka k'a ma hɛrɛ ye sinon o bɛ k'a nɛgɛ dɛ walahi o bɛ k'a nɛgɛ hali n'a ye fanga in segin k'a d'u ma bilen k'a di IBK ma walahi a tɛna se ka baara k'a kɔnɔ bilen. A bɛɛ kɛra ɲɛna an b'a bɛɛ kalama an yɛrɛ tun b'a bɛɛ kɛnɛ kan a foyi ma fɔ an kɔ an kɔni an bɛ M5 de ko hali sini voilà CEDEAO ko an u dabɔ an ka ko la quoi o kɔni an ka laɲini k'o fɔ. Bon n'a bɛ Mali ko de kan M5 kan ka sɔn parce que olu ko Mali ko don ni Mali ko don an bɛ dugawu kɛ n'u sɔnna a bɛ se ka kɛ olu bɛ don gouvernement na u bɛ bɔ a dɛmɛ ka baara kɛ pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ne hakilina o de ye mɔgɔ i welela n'i nana
n'aw jɛra ka baara kɛ peut-être hakilina dɔ tɛ bɔ a la olu bɛ bila poste min na u b'olu permettre gɛlɛya min b'an kan olu ka doni gouvernement a bɛ se ka kɛ o bɛ wuli ka bɔ anw kan mais n'olu fana kɛra buwa ɲɔgɔnna fana on ne sait pas an bɛ taa komi an bɛ taa jami parce que maliyɛn yɛrɛ bɛɛ kelen presque ne yɛrɛ bolo quoi an tɛ ala deli jamana cili la an bɛ ala deli halisa ala ka hakili ɲuman ni M5 ma ani buwa yɛrɛ ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ya ma jamana in a bɛ suma cogo cogo ala ka suma an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw an sigilen filɛ bi an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ ka taa taabolo min na an bɛɛ b'a dɔn a ko in ma daminɛ 2013 an bɛɛ b'a dɔn Mali problème bi tɛ k'a daminɛna donc maliyɛnw an yɛrɛ k'an yɛrɛ layɛ an ka dɔɔni filɛ an yɛrɛ la n'an ye bɛ ka lata an ka jate minɛ Mali indépendance taara san jumɛn 1960 de 60 à 68 an ye Modibo Keyita lata de 68 à 90 fo kana se 91 ma u nana ko démocratie o démocratie scène politique mɔgɔ kelenw de sigilen filɛ nin ye ɲɛfɛ an t'an yɛrɛ ɲininka an k'an ka ɲininkali dɔ kɛ an yɛrɛ la an yɛrɛ bakun na bɛɛ n'i hakilina don bɛɛ n'i ka tagabolo don bɛɛ n'i ka faamuya don donc jamana in kɔnɔ an b'a ɲini CEDEAO fɛ n'u sera ka ninnu na convaincre o de ye hɛrɛ ye jamana in kɔnɔ an bɛɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ a bɛ kalo kelen bɔ bi jamana in bɛ nin gɛlɛya in na donc an bɛɛ ka se ka an fosi ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ n'a ti ɲɛ ni président yɛrɛ ka tagali kɔ an bɛɛ b'a dɔn a ka ko in gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara 7 ans de pouvoir a ko gɛlɛyara vraiment n'a ti ɲɛ a yɛrɛ ka tagali kɔ a yɛrɛ ka miiri jamana kɔnɔdenw na a ka miiri jamana in na a k'a jateminɛ a k'a bila an ka problème bɛ yɔrɔ min na diɲɛ mɔgɔ bɛɛ b'a kalama o ye Mali problème bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ bɛɛ b'a kalama komi CEDEAO yɛrɛ b'a kalama cogo min na mais n'aw nana bila ɲɔgɔn na a ɲa n'a tiɲɛ CEDEAO kelen de bɛ n'i da don a la ni CEDEAO nana laɲini kɛ anw fɛ o ye bonya dɔ ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma an k'a lajɛ an ka CEDEAO lamɛn cɛkɔrɔba in ka to a nɔnɔ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka dilan cogo min na pour que a bɛ se ka ɲɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ ma se mɔgɔ si ma mais n'a ye fitinɛ da don ka taa fitinɛ daminɛ mɔgɔ b'a dɔn i t'a laban nɔ dɛ hali bi ni mɔgɔ m'u bolo da u dusu la ni gɛlɛn a b'i n'a fɔ a ma daminɛ fɔlɔ mais an tɛ ala deli a juguman na an bɛ ala de deli ala ka jisuma k'a tasuma nɔ bɛɛ k'i bolo da i dusu la ka fara cɛkɔrɔba in kan ani CEDEAO ka kuma kan an ka jamana in an k'a jɔ cɛkɔrɔba in ka taa bi o tɛ solution ye n'o taara ni ala ma fara kan an kamana bɛ gun a tɔ kunna yan ni an bɛɛ bɛ jamana in fɛ jamanadenw de y'i lasigi n'u ko k'i ka taa i b'a fɔ problème t'a la ne b'a fɛ an ka taa sanni an ka se nin yɔrɔ ma CEDEAO mɔgɔw nana fɔlɔ u y'u ka proposition kɛ u ma sɔn ka mɔgɔw lamɛn o tɛ jamana taabolo ye jamana taabolo ye fɛn min ye hadamaden n'a fɔra ka sigi ka kuma an bɛɛ de ye jamanaden kelen an kan ka sigi ka kuma ninnu ye proposition min kɛ k'a bɛ to fanga la u bɛ union nationale de gouvernement sigi u ka jɛ u ka jamana diriger ɲɔgɔn fɛ u bann'o ma est ce que kuma in faamuya bon ni bangera o ma n'a nana se sisan ko mɔgɔw bɔra tiɲɛni kɛra aw ye marifatigiw bɔ ka taa mɔgɔw faga o ka ɲi wa ne den fagara ka di ye wa n'ale den fagara ka d'a ye den fila de b'a bolo n'a fɔra ko fila fagara ka d'a ye wa n'u y'a den bila ka taa nɔrɔ la sa a bɛ sunɔgɔ wa u k'a lajɛ u ka jamana bila paix la o de ka d'an ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana in fɛ a k'a fɔ problème t'a la ATT papier si yan ka taga o a ma segin ka na bi ya mɔgɔ y'a ɲininka wa u ka papier siɲɛ u ka bɔ fanga la an ka jamana diriger i bɛ a ka delili kɛ a k'a fɔ u ka gouvernement sigi ale bɛ to ka président fo ka taga fanga ban mɔgɔ tɛ s'a ma a tɛ se mɔgɔ ma a da tɛ kuma na n'o ka da komi cɛkɔrɔba don jamanaden don an bɛ hinɛ na an bɛ se ka tolérer o kelen dɔrɔn de kama n'o tɛ a fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ taa assemblée bɛ ci a bɛ ci dɛ n'i ye mankan o mankan wula assemblée ko in de la bon jamana dun man kan ka kɛ fɛn min an man kan ka to jamana in ka tiɲɛ an bɛɛ kan ka jija ka jamana in dilan. MC mɔgɔw ka laɲini hakili la hali ni bɛɛ t'a dɔn an bɛ caman dɔn a la déjà fo ni ko wɛrɛ b'a kɔnɔ n'o tɛ u bɛ ka min kɔni fɔ an bɛɛ b'a dɔn o ye réalité ye bi in na donc ni CEDEAO mɔgɔw nana olu bɛ na ni hakilila min donc u bɛ da yira MC mɔgɔw la an ka hɛrɛ bɛ min na u b'a dɔn jamana ka hɛrɛ bɛ min na u bɛ se ka sɔn o ma ni CEDEAO mɔgɔw nana ni hakilila fana ye jamana ka hɛrɛ ti min na ne kɔni hakili la o man ɲi ka sɔn o ma cogo si la. kuma la sɔrɔ la o nana ni hakilina min ye c'est possible a ka crise
sumaya bibi na mais ne yɛrɛ kɔni ka hakilina ye min ye que la justice soit faite an ɲɔgɔnna minnu ni tora ko in na maa minnu kɛra sababu ye k'u faga olu ka interpeller justice la que la justice soit faite donc ni o kɛra CEDEAO ka hakilina ye a bɛ sɔrɔ ka ta k'a jateminɛ. M5 RFP maaw tun ye tasibila min boloda u ka taama furew ye bi jumadon juillet kalo tile 17 yɛlɛma dɔɔni donna a la sabula u ma taa juma seli tuguni monument de l'indépendance la nka tasibila seli ninnu kɛra bato yɔrɔw la. Umar Tarawele ale tun bɛ Imam Mahmoud Diko ale ka misiri kɔnɔna la NFTV maaw tɔgɔ la a y'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Bon, alhamdulillah, je suis policier, malien bela jelema, ani bamagoto mbana, on mbana, ka policier bela jelema. Anul mbana bela jenga la yine keleni. Amia malikula, moko akila kamia ibika kurla, antia ibika kontrola. Amia anga unité sauveille la, ana malib saka la fia chokumna. Ibika moko mfaga. Nabika kono moko maka soutenir bi. Kulu kuma faga koro ay minu faga ulu le votera wa bi an ya don fana ka fago ja Ibrahim Boubacar Keita ke a mana an kama bon ayan to ngam nu faga fana sa bon an to fana biano bon an won beta jusqu'au bout du bout ante bo imam nga kuma ko fe mais munye anga jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita anga impôt nanga impôt sarale ko lu do kisela ko no ci awna an yɛrɛ wolo ni bi cɛ an m'a ye an m'a mɛn ko jamana kuntigi hali yahudiya jamanaw la ka marifa ta ka taa mɔgɔ faga misiri kɔnɔ an m'a mɛn an m'a ye nin y'a fɔlɔ de ye quoi donc i bɛ k'a ka dɔn maliyɛn c'est à dire a ma bɛn an ma bi a tɛ bɛn an ma sini bon k'a fɔ k'an yafara an tɛ yafa bon an t'a ko bila fana quoi an ka laɲini ye mun ye a k'an ka jamana fanga segin an ma anw d'a sigi fanga la. Ya fanga ye anw de ta ye anw d'a sigi donc ni a ma maliyɛnw sara ni dɔwɛrɛ a ma silamɛw sara ni dɔwɛrɛ fo ka mugu ta ka n'a ci an na donc a ka sigi n'a ye an t'a dabila f'a ka an ka fanga segin an ma donc a k'a dɔn fana maliyɛn ye cɛ mun ye n'a tɛ maliyɛn dɔn a bɛna maliyɛn dɔn quoi Musa ta kɛra a ɲɛna o kɛra a balolen ɲɛna donc mɔgɔ minnu bɛ yen sisan anw ja ka gɛlɛn ni o ye. Ya n'a kɔni ma k'a bɛ fanga nin kɛ fo n'a y'an bɛɛ faga k'an ban. Ala ka hinɛ taaba ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ka yafa k'u ma ka limaniya di u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. NFTV Jabaranin lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ la min kunnafoniw labɛnna ni ka lase aw ma NFTV Jabaranin baarakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la. Halisa Ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka gɛlɛya ninnu na ni k'an ka ban Maliba k'ale kɔsuma. Ala ka su hɛrɛ.